Wa canga cɛ b'a ko kɛra cogo I b'a dɔn ko ba de bɛ daga. I n'a fɔ Babu I t'a kɛ Ala n'a kira kama I ka don jigi kɔrɔ. ka don i jigi kɔrɔ. Ci b'a dɔn ne bɛ kɔɲɔ kura dɔ de la sisan. Awɔ. Ko ne de ka iPhone 12 san ka di ale ma. Kɔɲɔ kura iPhone 12. Ko ma ci donc sisan ne b'a fɛ I ka don jigi kɔrɔ de. Sisan ni sɔnna ka don ne jigi kɔrɔ dɔrɔn hali n'a kɛra 10 000 ɲɔgɔn na i b'o san ka di ma. 10 000 ɲɔgɔn na. Donc ne b'a fɔ n ye iPhone de san. Donc ka iPhone d'e ma quoi. Donc e b'a fɔ ko iPhone sonyɛ n'i bolo. I b'a ye n b'a essayer ka t'i bolo cogo dɔ la k'i dɔgɔya. Cɛ Babulon don jigi kɔrɔ dɛ. I jigi kɔrɔ. Ne b'a essayer ka t'i bolo fo n b'i gosi dɔɔni dɔɔni. Babulon ko kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ. N'o problème foyi t'a la. N'a fɔra dɔrɔn 10 000 ɲɔgɔn na n b'a san ka d'i ma. 10 000 ɲɔgɔn na. I k'o ten. Cɛ goyi ka di n ye dɛ Babulon. Ayi e cɛ i kɛ o teriya tɛ yan. On est ensemble. Mais ya. Ok. Da. I y'a fɔ cogo min na i hakili latigɛ. Cɛ don jigi kɔrɔ dɛ. Cɛ goyi ka di n ma kɔnɔ. N b'a wele ka na sisan. Problème foyi t'a la i teliya. Yan'o ka yɔrɔ ye. Non. Wamba. 10 000 ɲɔgɔn na. Arrête de. Ni ninnu a filɛ nin ye n ye ko fasugu bɛɛ kɛ. An cɛ fɔlɔ. A man cɛ. Ne fa n ka téléphone. E ne ba fo ni yafara ma dɛ a ye téléphone san ka di ne ma a carton yɛrɛ mais zone ye téléphone suɲɛ cogo dɔ la n t'a dɔn fɛn min kɛra a sera ka kɛ cogo cogo walahi. Bébé mais e bɛ se ka ne ka téléphone ni e ka ne jɔsi fɔlɔ e bɛ se ka ne ka téléphone ni ma cogo di. Ne fa ka wari ka taa wari bɔ banque la dɔrɔn ka taa téléphone san iPhone 12. Walahi. Ka san ka d'a ma a bɛ tila cɛ dogo cɛ. Walahi ne yɛrɛ tun t'a dɔn nin kɛra. Bébé ni ye jigilatigi ye ko e yɛrɛ bɛ sɔn nin kɛ cogo di. N yɛrɛ dabali ma ban n ye téléphone d'a ma plus de une semaine ko ka na téléphone d'i ma halisa ja e ka nin ye mun fɔ ko fasugu de la i t'a sara donc nin bɛ sara de n'a ma sara so bɛ ne so a bɛ sara i b'a sara a bɛ sara a b'a sara i jɔ a b'a sara a bɛ ne dɔn n'a ma sara non e k'i dabɔ i jɔ i dabɔ a la pewu e ni Ala cɛ 500 kɔ a b'a sara a b'a sara a bɛ sara. A bɛ sara iPhone 12 mɔgɔ bɛ se ka 500 kɔ fɛn na a bɛ sara a b'a sara 500 kɔ ne y'olu don iPhone na non a b'a sara a b'a sara Wama. n'a ma a bɛ sara sa a bɛ sara e k'i dabɔ la. I ma fɛn wɛrɛ fɔ ne dimi mɔgɔ la i bɛna an faga o tuma mun de kɛra. I jɔ fɔlɔ dɛ. I b'i jɔ. non a bɛ sara sa a bɛ sara. Ne ba i ka téléphone ma diya ne téléphone foyi ma diya a bɛna an faga o dimi mɔgɔ la. A jɔ aw bɛ siɲɛ de la wa bɛ mun de la. N b'a yɛrɛ la Chef. n bɛna faga dimi mɔgɔ la. Fo ne bɛ jɔ ka kuma. An ka téléphone ko ɲɛna. Jɛnɛ bolo malo ye.